Oka bi kunnafoni bakurubaw la lamagaba kɛra anw ka jamana kɔnɔ kabiri juma tɛmɛnen min bɛnna juye kalo tile 10 ma walasa wulikajɔ ani fɛɛrɛw bɛ se ka bila sen ka Imam Mamu Diko a yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na ni ka a tanga wulikajɔw olu bɛ sen na an bɛ waati min na komi sisan tele ɲɛtaa taara ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la Balabu bi sɔgɔmada in na. Maa minnu ni kasarala sibiri tɛmɛnen Imam Mamu Diko ka misiri masurunyayɔrɔ la min b'a to misiri yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na olu somɔgɔw u ye u fɛ la fɔ an bɛna ɲininkali k'o la dokiwari in kɔnɔna na. O bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn Zulkada ni an ko ma seli furancɛ kalo bi ye tɛnɛ o tile 22 ye bi ye. Hijira ye sanba 1441 ka foli ani tanuni lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sɔnna ka tele ɲɛtaa suganti ka kɛ aw ka kunnafoni sanuma tayɔrɔ ye. I n'a fɔ laadala ka kunnafoni dayɛlɛ ni bana min carina bɛ diɲɛ kunna ko kan ni a bɛ f'a ma coronavirus bana kunkanko kɔrɔfɔw la minisiriso min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ kɛnɛya yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ ma ni ye ale ka bataki ye u ka ɲɛfɔcogo la jeli sɛgɛsɛgɛw kɔni kɔfɛ maa 31 na a nana k'a fɔ maa 1 kɔni bɛ yen nɔ min yɛrɛ garisɛgɛ kɔni kɛra coronavirus ye ni ye o maa 1 yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o yera Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na i komi bi maa min garisɛgɛ kɔni donna coronavirus la o bɛ taa se maa 200 maa 400 ani maa 12 bɔɲɔgɔnko ma o cogoya kelen na maa min bɔnɛna a nin na o bɛ taa se maa 72 ma minnu yɛrɛ kɛra anw ka dɔgɔtɔrɔsow la nka minnu yɛrɛ kɛra an ka sigidaw kɔnɔna na o bɛ taa se maa 49 ma jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ maa 1000 ani maa 700 ani maa 30 olu kɔni de ka furakɛliw sabatira wa a jirala k'a fɔ an bɛ don min na komi bi maa 900 ani maa 94 wulikajɔ walima sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka olu kɔlɔsi an bɛ don min na komi bi n'i y'a sɔrɔ coronavirus bana bɛ u la ni a t'u la bari olu ma kofɔliw ni coronavirus tɔ yɛrɛ gɛrɛla ɲɔgɔn na minisiriso kofɔlen kɔni ko a b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan halisa wulikajɔ ka se ka o bila sen ka dɔgɔtɔrɔw ye waleya minnu fɔ an ɲɛna olu yɛrɛ bɛ se ka matarafa an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na. minisiriso min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ kɛnɛya ko bundaku kan ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ ma halisa o kunkanko kɔrɔfɔ la ni ale yɛrɛ ka secrétaire général ye Mama Kumare bi sɔgɔmada in na ale kɔni ni jamana marabolo ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye ni o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ye u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na da kɔnɔna don jamana yɛrɛ bɛ dako min na an bɛ don min na komi bi bari ni an ka jamana ta k'a lajɛ wulikajɔba kɛra jamana kɔnɔ min daminɛna juma yɛrɛ tɛmɛnen ka na bila an bɛ don min na komi bi u da kɔnɔna don a la ni ka kisaw yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ olu ka ɲɛfɔcogo la maa 11 bɔɲɔgɔnko o de bɔnɛna a nin na an ka jamana kɔnɔ o cogoya kelen na maa min kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna ka ca ni maa 100 o ni a kunkanfɛ ye ni ɲɔgɔnye min filɛ nin ye ni a kɛra minisiri ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka yɔrɔ la ni o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise i b'a ye k'a fɔ minisiriso minnu yɛrɛ bɛ anw ka jamana kɔnɔ olu ma ɲɛma caman tun bɛ a kɛnɛ kofɔlen kan Mayimuna Kulibali ani Muniru Jire u ye min sɔrɔ seereya la an ka jɛ k'u lajɛ. Premier ministre ka sɔgɔmaden na ɲɔgɔn ye kun tun ye an ka sigi tile 3 min tɛmɛna ni a gɛlɛyara an bɛɛ ma ko mɔgɔ minnu banana ko ka o situation kɛ an b'a fɔ aw ye k'a fɔ k'a daminɛ juma na ka na se kunu ma n'o ye kari ye banabaatɔ minnu sera an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a bɛnna mɔgɔ 100 mɔgɔ 58 ma n bɛ segin a kan mɔgɔ 158 u nana dɔgɔtɔrɔso jumɛnw na Gabriel Touré hôpital du Mali hôpital de Kati CCRF de la commune 2 commune 3 commune 5 and commune 6 dɔw ka bana cogoya y'a to olu référé la ka taa Yota
ani centre national d'odontostomatologie n'o ye ɲi furakɛyɔrɔ ye. An b'a fɔ mɔgɔ 158 na mɔgɔ 11 olu ntanyana. U ntanyana kun jumɛn na fɛn min kɛra sababu ye k'u bana n'o ye arme ye n'o ye nɛgɛw ye. Donc caman fatura o gɛlɛyaw kɔnɔna na. Mais mɔgɔ an b'a a préparer latigɛ k'a fɔ mɔgɔ kelen kɔni fatura mais nɔ ma ye a fari fansi la. Donc an b'an profiter k'a fɔ ka foli lase jamana ɲɛmɔgɔw ma. Premier ministre yɛrɛ bɔra Sibiri ka taa Gabriel Tour la ka taa banabagatɔ lajɛ ka taa dɔgɔtɔrɔw ka t'u kɔkɔrɔmadon. O kɛra sababu ye min ni vraiment a diyara an ye kosɛbɛ. An b'a fɔ ka waleɲuman dɔn. Banabagatɔw ani minnu bɛ to bana na a caman bɛ yen kɛnɛyasow de bɛ a kunnafoni di. K'a fɔ an ka dayɛlɛlen don su dayɛlɛlen don tile. Mɔgɔ minnu bɛ an bolo ni kɔni ye Ala ta ye nka an ye kunnafoni minnu sɔrɔ sɔgɔmada in na c'est que fɛn o fɛn bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a si ni ma menace bi. Inshallah. Lamaga min bilalen don sen kan anw ka jamana kɔnɔ kabiri juma tɛmɛnen min bɛnna juillet kalo yɛrɛ tile 10 ma. Ni ye nin wulikajɔ in ta k'a lajɛ maa dɔw kɔni bɔra la ka cɛsiriw bila sen kan minnu yɛrɛ taara Imam Mamu Diko ka se ka a yɛrɛ ka misiri ani asiso yɛrɛ ka u lakɔlɔsi min ni kasara yɛrɛ taara ka nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ sɛgɛrɛ sibiri tɛmɛnen min ni a kɔni nana bange maa damadɔ olu ka fatuli la u ni na Balabugukaw yɛrɛ fɛ yen nɔ. Maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni u kɔni bɛ ka Imam Mamu Diko ka yɔrɔ la kɔlɔsi sisan u bɔlen don Bamakɔ yɛrɛ sigida caman na ka na nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la min b'a to Imam Mamu Diko ka taa se misiri min filɛ nin ye Balabugukaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma mosquée Salamu o yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na ni k'a tanga Ala yɛrɛ ta kɔfɛ. Sɔgɔmada in na wulikajɔ kɛra tele ɲɛta fɛ ka se Balabugu Imam Diko ka misiri la. Ali Kulubali Jaw Taba Salifu Ɲari. An balimaw an ɲɛ b'a la ni an filɛ nin ye Imam Diko ka misiri yɔrɔ la Badalabugu nɛgɛ kaɲɛ 12 tɛmɛlen ni sanga 48 bɔɲɔgɔnko ye. Hali sisan mɔgɔ kɔni bɔla n'aw b'a kalama kabini juillet kalo tile 10 waati ni fɛn min ye laɲinikɛla M5 RFP mɔgɔ fɛ ka fɔ maaw ka ban jamana bɛ ka baara min kɛ ko baara tilelen tɛ maaw ka ban yaasa fɛn min ye jamana na se ka bila hɛrɛ la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na ni o ko kɛla o kɔni nana laban fɛn min ye ka se ka fɛn min ye ni jɛkulu maaba caman k'u minɛ ka taa o lasago kaso koli kɔnɔ o de ko kun kɔnɔ fɛn min ye o ye wulikajɔ kɛ tuguni k'a fɔ ko na fɛn min ye imamba yɛrɛ minɛ ni maliden bɛɛ lajɛlen kɔni bɔla denmisɛnninw cɛ ani musow denmisɛnninw maakɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen bɔla fo ka taa se alimanbaw ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔla k'a fɔ o na Imam Diko ka se ka a kɔni k'a lakana k'a ka denbaya lakana o de filɛ nin ye jama bɔlen filɛ nin ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko o na Imam Diko k'a ka yɔrɔ bɛɛ lakana a jirala k'a fɔ o gɛlɛyaw de bɛ hali sisan wa fɛn min ye kunnafoniw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko o fana bɔla ya sɔrɔ nka kuma caman kɔni kɛlaw la nka hali sisan denmisɛnninw kɔni bɔlen don fan bɛɛ fɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Imam Diko ko o kɔni tɛna se ka minɛ maaw kɔni fɛ n'u ye faamaw ye hali sisan an bɛ o yɔrɔ de la maaw bɛ ka o kumaw kɔni kɛ fan bɛɛ fɛ hali sisan maaw bɔlen don Badalabugu fan bɛɛ maliden bɛɛ lajɛlen bi yan caman mɔgɔ bɔla n ka cɛ e ka hakilila ye jumɛn ye. Salamalekun Pɔkɔrɔ la sɔgɔmada in na anw taara pɔn tigɛ forceti mɔgɔw de nana kisɛ réalité bali yɛrɛ yira u mɔgɔ de ci mɔgɔw la pitini dɔ tun b'a la k'a sen yɛrɛ kɛ a sen de yɛrɛ kɛra pep mɔgɔw bolila k'u bɛ taa nɔfɛ bali wɛrɛ wuli bɛɛ jɛnsɛra o kɛra Pɔnkɔrɔ la sɔgɔmada in na Bacili bɔra yan Bacili ko k'ale yɛrɛ y'a mankan mɛn a y'a kuma fana mɛn donc nin ko tɛ bila ka sumaya ten n bɛ fɔ jama de y'an ka mobiliser hali bi u b'a la tuguni ka na ka na marifa ci fotigi ka yɔrɔ kɛrɛfɛ an tɛ nin ma ban dɛ nin ko in ma dabila fɔlɔ a ma ban fɔlɔ salamalekun ni Ala sɔnna a ma président ye a bɛ taa a diyara ye a ma diya ye a bɛ taa anw t'a fɛ bi anw t'a fɛ sini négociation yɛrɛ t'a la n'a ka d'a ye cour constitutionnelle a ka mɔgɔ fara kan bi o t'anw ka sira ye n'a ka d'a ye assemblée a ka assemblée wɛrɛ créer bi o t'anw ka sira ye an ka tolu si nɔfɛ an ko ale de n'a ka gouvernement ka taa ka bɔ an kunna a ka régime bɛɛ ka taa ka bɔ an kunna. Marche nin kɛra an kɔni bololankolon de taara an ma wuli ni foyi ye an bololankolon de taara ka taa yɔrɔ la mais n'i y'a ye jama réagira a bɔra policiw yɛrɛ fɔlɔ la olu fɔlɔ de y'an attaquer ni gasi ye sinon foyi t'an bolo n'a sɔrɔ ni fɛn b'an bolo k'an bɛ taa n'a ye an tun tɛ taa ka taa sigi k'an bolo fila d'an sen kan k'a jira k'an dusu kasilen don n'a sɔrɔ ni fɛn b'an bolo an tun tɛ bɔ an ka so ka se yan nɔ k'a sɔrɔ dɔ ma fɛn dɔ y'an bolo
o preuve ye mun ye hali marisigɛyɔrɔ la marifatigiw minɛra jama la an y'a déclaré ko marifatigiw bɛ jama la yen nɔ mais an bɔlankolon de taara u taara bi an kan de k'a dɔn ko se b'u ye parce que ne yɛrɛ ɲuguna maliyɛn dɔw la an bɛ don min na ko bi u binna an kan k'a dɔn ko se b'u ye dɔw fana sigilen don k'a fɔ ko minnu fagara ko o de ka ɲi ka baga an ma k'an faga foyi t'an bolo an bɛɛ bɔlankolon de don an bɔra de k'a jira ko an dusu kasilen don mais o sera marifa cilan na o sera gazi fililan na an ma foyi k'u la an kɔni tɛ IBK fɛ an t'a ka gouvernement fɛ hali sini ne kɔni tɛ wuli ka bɔ kumakan kan an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini bɛɛ kɛ wuli k'i jɔ an k'an ka yɔrɔ bɛɛ minɛ pour que IBK kɛ fanga bila parce que mɔgɔw fagara déjà nin ko tɛ bila ka tolérer bilen. An balimaw a ɲɛ b'a la hali sisan mɔgɔw ka seereyaw bɛɛ lajɛlen y'a ye Ɲɛta TV kan sisan a ɲɛ b'a la maaw kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ko a ye maaw fa a tulo b'a la fɛn min ye marifakisɛw olu yɛrɛw de bɛ ka ci maaw la o kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ka taa a ka bɔ yen olu kɔni t'a fɛ tuguni. wulikajɔ min kɛra anw ka jamana kɔnɔ juma tɛmɛnen ka na sibiri la ka na bila kununko kari la ni an bɛ se k'a fɔ a tile 4 ye bi ye halisa lamɔgɔw bɛ jamana yɛrɛ fan dɔw fɛ lajɛlen fɛ bari denmisɛnw kɔni bɔlen don ka bɔlɔn caman minɛ ka bɛɛ lajɛlen kɛ u sen fɛ u ni lakanabaw u kɔni karilen don ɲɔgɔn na o kisa nɔ ka a nɛ ka fɔ anw ka lakanabaw olu kɔni nana marifakisɛ yɛrɛ ci maa damadɔ la min kɔni sata yɛrɛ sababu bɔra anw ka lakanabaw la an bɛ don minɛ ko bi anw ka jamana kɔnɔna na o cogoya kelen na mugu jugu samata min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma gaz lacrymogène o kɔni tɛ bamakɔkaw negela ye tile 2 in na o kisa nɔ ka maa minnu kɔni fatura ni maa 4 b'a la Imam Mamou Diko ye olu kɔni janaja kɛ olu somɔgɔw u ye u fɛla fɔ ni kisa ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan seereya min sɔrɔlu la Abdul Aziz Mamadu Dumbiya ka taa se a ka jata la Musa Jalo ma an ka cɛ ko seereyaw lajɛ. I n'a fɔ a ma dogo aw si la cogo min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn min ye wulikajɔ belebele min kɛ kɔn b'an fɛ yan Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya faaba kɔnɔ min kɛra ka bɛn juillet kalo tile 10 ma san 2020 fɛn min ye M5 RFP maa dɔw ye olu kɔni y'a jira ko jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita k'a dɛsɛra k'a ka walan sɛmɛ o de hukumu kɔnɔna na a kɛra fɛnkɔ ɲɔgɔnya dɔw ye jamanadenw ani jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o sababuya la fɛn min ye an ka sigida 4nan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Badalabugu Imam Mamou Diko yɛrɛ dagayɔrɔ la Coyi o kɛra sababu ye dankari kɛra an ka jamanaden dɔw la fɛn min ye bali perdi kɔni a ye dɔw sɔrɔ maa caman banana o hukumu kɔnɔna na TV ɲɛta ɲɛmayaso tɔgɔ la an wulila ka taa maa fatulenw fɛ hakilina min ni bilasiralikan ni duwawudonkan bolo ka se k'o di. Bon ne bɛ se ka min fɔ da kuma ɲɛbila la an bɛ duwawu kɛ minnu tora a la Ala k'u jigiyɔrɔ ɲa o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye fɛn min tun bɛ se ka éviter o de ma éviter o de an se nin ma fanga n'o ye pouvoir exécutif ye u ka mɔgɔw lamɛn c'est très important fɛn o fɛn n'i bɛ se ka éviter dɔɔni le 5 le 19 nin bɛɛ tun bɛ se ka éviter mais force est de reconnaître que IBK ka siw don an tɛ kuma munumunu fɛn fɛn tora nin na yan témoignage bɛ fan bɛɛ IBK ka siw de don a diyara mɔgɔ ye o a ma diya mɔgɔ ye IBK ka siw de don ne bɛ se k'o de fɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la an dusu kasilen don c'est un den fatura par des gens an yɛrɛ ka wari bɛ bɔ an poche kɔnɔ ka mɔgɔ minnu sara an yɛrɛ maliyɛn ɲɔgɔnw ka marifakisɛ bɔ k'a ci an denw na ne kɔni bolo vie bɛɛ ye vie de ni bɛɛ ye ni de n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ olu ye maliyɛnw an ye maliyɛnw u tun bɛ ka marifa bɔ k'a ci denmisɛnninw na mɔgɔw bɔra pour réclamer leur droit parce que c'est la démocratie an ta tɛ o démocratie nana de a nana sigi an dala de fɛn min fɔlen don a kɔnɔ o de ye pouvoir ye jamanadenw de ta ye n'u y'i sigi n'u ko k'u t'i fɛ wuli diyagoya tɛ o i fa ta tɛ Mali ye i ba ta tɛ Mali ye Mali bɛ yen o y'a sɔrɔ e tɛ yen wa Mali bɛ kɛ yen o y'a sɔrɔ i tɛ yen fana donc ne bɛ mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka sabali parce que ko in bɛ continuer de don o don dɔ de bɛ fara a kan u sigilen don k'u hakilina tigɛ ko non tile 2 a bɛ ban tile 2 a bɛ ban tile 2 a bɛ ban population révoltée no bi population révoltée no sini. Bon wele fana kan b'an bolo ka se malidenw ma ani diɲɛ yɛrɛ ma o ye adamadenw hali bi an ka se ka an yɛrɛ minɛ an ka se k'an yɛrɛ minɛ nin komi an bɛ k'an yɛrɛ de kɛlɛ quoi polisiw minnu bɛ ka marifa ci an na maliyɛnw dɔ de don dɔw bɛ ka maliyɛndenw fana de faga bon ne bolo u man ka marifa ci mɔgɔw la i yɛrɛ tulo b'a la sisan a tulo bɛ marifa cikaw na han bon mɔgɔw sigilen b'u ka da la ten dɔrɔn u bɛ na u bɛ gaziw fili sokɔnɔna la daw yɛrɛ tugulen u tɛmɛtɔ u bɛ gaziw fili ka tɛmɛ bon ne bolo k'an ka polisi ninnu former
u ka discipline vraiment k'u former ka ɲa quoi parce que ni mɔgɔ ma former ka ɲa ko bɛɛ b'a la quoi bon don min na ni an petit frère samedi don n'a binna an nana Diko fɛ yen Diko y'a ka garde corps d'a ma o ye y'a mɔgɔ wele bisi mɔgɔ wele an nana ye bon an taara kuma la ko ka taa su ta su mɛnna a ma se ka taa quoi bon an taalen olu ko n'olu fana taara k'a bɛna kɛ problème parce que mɔgɔw tɛna o dɔn ka bɔ parce que tenni b'olu fana la bon a don an ye kuma caman fɔ ka chef dɔ bɛ yen ko vraiment ale yɛrɛ y'a f'u ye o kana marifa ci mɔgɔw la ko ale y'a f'u ye mais ko o m'a lamɛn quoi. Et puis ce que moi je ne comprends pas o ye an ka sɔrɔsiw an ka polisiw ye surtout forçat an ka impôt an ka taxi o bɛ taa kɛ ka marifa min san ani kisɛ min san olu b'o ta k'o de ci anw na population bɛ bɔ k'u ka dusumakasa yira aw bɛ na aw bɛna kisɛ ci olu la n'u ye adamaden sugu ye ça c'est pas une force de l'ordre c'est une force de désordre on en a marre solution fɛn fɛn b'a la o de ni fanga in ka ta ka bɔ an da la a n'a ka régime kolo ka ta ka bɔ an da la tant que ninnu ma ta ka bɔ an da la parce que sigikafɔ kuma tɛmɛna o mémorandum taara d'a ma mémorandum i bɛ na mɔgɔw nan'u ka mémorandum de vraiment mémorandum filɛ n bɛ nin ta n tɛ se ka nin ta nin bɛ se ka kɛ nin tɛ se ka kɛ ala m'o kɛ i bɛ jɔ k'u ka taa kuma ni majorité une majorité mais toi-même tu ne considères même pas ni mu jamana sugu ye. Bon message min bɛ ne bolo k'a lase ne b'a lase gouvernement mɔgɔw ma k'a lase an marabagaw ma u k'a dɔn k'a fɔ ko mara tɛ kɛ adamadenw su kan mara tɛ kɛ diyagoya ye bilen tant que anw de sɔnna k'an jeli di an somɔgɔw sɔnna k'u jeli di 91 k'u bɛ fɛ mara ka kɛ bɛɛ de ta ye u bɛ fɛ bɛɛ de mara a ka kɛ bɛɛ jɛ mara de donc bɛɛ de kan ka lamɛn mara kɔnɔna na ni gɛlɛya nana ne bolo gɛlɛya tɛ kɛ du cili kan donc an bɛ sigi de an b'a ɲɛfɔ i b'a fɔ o laɲiniw fɛ cogoya min na ni laɲiniw kɛra i fɛ mɔgɔw wulila de k'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ o le k'i ka marifacilaw ta ka kisɛ ci mɔgɔw la i bɛ solution de ɲini ka a di adamadenw ma bi bi in na kɔngɔtɔ n'a wulila a tɛ foyi ye ni dumuni tɛ o donc ni mɔgɔ kalanbali n'a wulila a tɛ foyi ɲini kalan kɔ mɔgɔ dɛsɛlen n'a wulila a tɛ foyi ɲini se de kɔ donc o la ne hakili la i bɛ fɛɛrɛ de ɲini u wuli kun na o le k'i k'a fɔ ko diyagoya k'u ka to so kɔnɔ. fɛn min ye an wulila ni k'an balakaw dɔw sɛgɛrɛ fɛn min ye banbagatɔ yɛrɛ dɔw somɔgɔw ye olu kɔni y'u ka dusumakasaw n'u ka folikanw ni duwawu denkɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma. nin kasara in de anw kɔni sɔrɔ sisan an bɛ ala deli ala ka jisuma k'a fura ye an si ka ala deli tɛ nin ye nin ko sababu ɲuman bɛ ala bolo ala k'a nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen an kɔni ka den kɔni ni ala ye mun kɛ mɔgɔ bɔgɔla i tɛ sa f'i k'o sɔrɔ ala ka lajarabi de ye nin ye an tɛ mamuru Diko jalaki an tɛ IBK jalaki ni ala ye fɛn min da adamaden bɔgɔla i b'o de kɛ an bɛ ala de deli nin ko in bɛ cogoya min na ala k'a ɲɛ ka d'an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka jamana ɲɛmajɔ an y'a ɲini ala fɛ ala ka hijabu birifini biri an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen kan nin ko y'a ɲuman bɛ ala de bolo a sababu ɲuman bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a nɔgɔya n'ale silamɛ bɛɛ ye. kumakan min b'an fɛ se kɔni tɛ anw ye ni ala ye fɛn min latigɛ jɔnni ma i b'o ta ni ala de ala y'anw ala jarabi ni densaya de mais an y'a di ala ma k'a da kira ma se tɛ jɔn ye setigi de ala ye an kɔni bɛ ala deli ka kira deli mankan min bɛ ala ka jisuma k'a fura ye se foyi t'an ye an kɔni bɛ duwawu de kɛ sa ala ka sabali di jamana kɔnɔdenw ma. mais an bɛ ala deli fɛn o fɛn bɛ nin ko in sumaya ala ka sumaya Mamudu Diko an b'a nɔfɛ bi an b'a nɔfɛ sini sinon masa aramani tilalen bɛ ko bɛɛ lajɛlen na ko ye nin ko in de don nin ko in tɛ n'ala kun ko nin cɛnin bɛ sa i b'a sɔrɔ a ye sarati de ta ala ye maa kɔni bɛ yɔrɔ min na an dusukun kamkaminen de balabugu bɛɛ an b'a ala de deli masa aramani de deli an tɛ taa kɔrɔ an tɛ taa tile bi an bɛ ala de deli ayisa ala ka jisuma kɛ nin fura in ye ne ka kumakan laban ye mun ye n m'o fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ala de mɛ ayisa ala ka hakili sigi d'a ma ala ka jisuma kɛ nin ko in fura ye ne kɔni bɛ duwawu de kɛ banbagatɔ minnu banna ala ka hin'u la ala k'u bɛɛ lajɛlen kɛ seyidusu ye. an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala de fɔnkɔɲɔgɔnya wale min b'an ka jamana kɔnɔ depuis juin kalo fo ka n'a bila juillet kalo nin na an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli fɔnkɔɲɔgɔnya min bɛ jamanadenw ani jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka jisuma k'a fura la ani maa minnu fatura ani kɛlɛ nin na Allahu subhanahu wa ta'ala k'u fara seyidusiw kan. an y'a sɔrɔ imam Mamudu Diko a ye wele da min b'a to basigi ani kolosuma yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na welekan in kɔni dara imam Mamudu Diko fɛ ka ɲɛsin sifinnakaw yɛrɛ ma min b'a to wulikajɔ min bilalen don sen kan an yɛrɛ ka jamana fa b'a la a bɛ se ka jɔ cogo min na nka e ko bi sɔgɔmada in na Bamakɔ sigida 5 na
wulikajɔ walima an bɛ se k'a fɔ lamagabaw tun bɛ yen nɔ sifinnakaw ani ni polisilakaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ walima an bɛ se k'a fɔ an ka lakanabaw ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ wulikajɔ kɛ ka se Bamakɔ yɛrɛ sigida 4nan na Jaw Taba Musa Jalo. Bamakɔ sigida 4nan tun sigilen bɛ a sen tabara kɔnɔ bi sɔgɔmada in na ni maa min ye jateminɛ kɛ bɔlɔn ka taa se bɛɛdakalaw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kunbalan na maa minnu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na nka n'i ye Bamakɔ yɛrɛ sigida 4nan ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ bolofa bɛ o ta kan hali n'i y'a sɔrɔ Imam Mamudu Diko ale kɔni tun ye wele da bɛɛ lajɛlen ka jisuma dɔɔni kɛ i koliji la welekan min ni o dara anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kari tɛmɛnen wulikajɔw bɛ anw ka jamana kɔnɔ kabiri juma tɛmɛnen min bɛn na juillet kalo yɛrɛ tile 10 ma san 2020 a jirala k'a fɔ maa 10 o n'a kunkanfɛ olu de bɔnɛna o nin na wa maa caman yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ jɔgina ka taa se M5 RFP jɛkulu yɛrɛ ma ɲɛma caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɛ kaso la an bɛ don min na ko bi o dusuma kasa nɔ kan maaw kɔni bɛ ka bɔ ka tiɲɛni kɔni kɛ Bamakɔ yɛrɛ fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yɛrɛ sigida 4nan siraba caman bɛ bɔ Bamakɔ sigida 4nan yɛrɛ kɔnɔnaw fɛ i b'a ye k'a fɔ balan tun dalen bɛ olu bɛɛ lajɛlen na bi sɔgɔmada in na an ka lakanabaw olu kɔni kɛra wulikajɔ yɛrɛ kɛba ye balan minnu dalen bɛ siraba ninnu kan ka u balanw yɛrɛ ta ka bɔ yen nɔ o cogoya kelen na mugujugu min bɛ denmisɛnw yɛrɛ yɛrɛkɛ ka u ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ bolo kan o caman kɔni cira Bamakɔ yɛrɛ sigida 4nan na bi sɔgɔmada in na maa dɔ tɛmɛsennama ale kɔni ye i fɛla fɔ ka tila ka wele da ka ɲɛsin maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati kɔnɔna na. Vraiment an bɛ mun ɲini président fɛ a ka essayer ani mɔgɔw ka kuma u ka bɛn ko la pour que mɔgɔw ka commencer ka taa baara kɛ école ka dayɛlɛ bɛɛ k'i ka fonction daminɛ vraiment les situations de pays comme ça c'est pas bon ani mɔgɔw ka kuma n'u kumana ka ɲɔgɔn faamuya bɛn b'o de la sabati b'o de la vraiment jamana Ala k'a suma nin tɛ an fɛla ko ye Mali la bi dugu bɛ cogo min na bi foyi tɛ dugu kɔnɔ vraiment an y'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini Ala kira fɛ Ala ka bɛn kɛ jamana ye Ala ka sabati kɛ jamana ye dugu c'est paralysé baara tɛ yen yɔrɔ bɛɛ datugulen don vraiment il y a plusieurs Maliens qui vivent jour au jour. Est-ce que tu comprends? Les plusieurs Maliens vivent jour au jour. Bon, n'a pas fallu bébé sobi. Il y aura des gens qui bon. Vraiment, ou comment on est religieux ou comment on est M5 comment ou quoi ce qui gagne en famille. Jamana beta chokomna akatati. Parce que Jamana l'État c'est une continuité. C'est une continuité vraiment fait la tenue. Ala ka Jamana Ismaya. Ala ka selji bo akokan. Merci. Kawla dɔnniya k'a fɔ nin ye an ye Bamakɔ sigida 4nan na Bamakɔ sigida 4nan kin min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko quartier Mali i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ Jaw la cogo min na sira min bɛ yɛlɛ pont Fadi sanfɛla la ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko pont kura nin ye an ye o masurunya yɔrɔ de la sɔgɔmada in na jama kɔni tun bɔra kosɛbɛ ka na nin sira in bɛɛ lajɛlen tigɛ nka lakanabaw olu nana sisan ka gaziw kɔni ci sira in fɛnɛ dégagera maaw wulila ka bɔ kɛnɛ kofɔlen kan mobiliw yɛrɛ bɛ ka tɛmɛ nin wagati in na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɔni taɲinenba don an bɛ waati minɛ komi sisan Bamakɔ sigida 4nan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Torokɔrɔbugu ka se quartier Mali ka taa se Balabugu ma ninnu bɛɛ lajɛlen kelen don gaz ye sɔgɔmada in na an bɛ ka kuma fɛ nin waati in na k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ min kelen filɛ nin ye Bamakɔ sigida 4nan na o cogo kelen na Bamakɔ kin caman bɛ yen nɔ lamaga kɔni bɛ ka kɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ka Ala deli basigi ani kolosuma Ala k'o sabati anw ka jamana kɔnɔna na. Dunka Mayiga ale ye kunnafoni diba ye jɛkulu min sigilen don Imam Mamudu Diko a ka hakilinaw yɛrɛ bɛ se ka lafasa cogo min na ni an b'a fɔ a ma chargé de communication Dunka Mayiga ye o ye maa ye semasi yɛrɛ jɛkulu kɔnɔna na wulikajɔ min taara lakanabaw fɛ ka ɲɛsin Imam Mamudu Diko a siso ani a yɛrɛ ka misiri ma Balabugukaw fɛ yen nɔ Dunka Mayiga ale kɔni kɛra ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen seere o kama a y'i fɛla fɔ a kisa ninnu bɛɛ lajɛlen kan lamaga min kɔni kelen filɛ nin ye Balabugukaw fɛ yen nɔ ni an bɛ se k'a fɔ ni a sɛbɛkɔrɔ juguyara sibiri yɛrɛ tɛmɛnen maa min kɛra a ka seereyaw taba ye Abdu Watara an ka jɛ ko seereyaw lajɛ. Sisan an bɛ min fɔ jamanadenw ɲɛna u kan'u ta IBK n'a ka régime maaw fɛ aw yɛrɛ y'a dɔn depuis nin ko in daminɛna an ko bere tɛ ta jele tɛ ta gabakuru tɛ ta an taara ORTM na aw yɛrɛ b'o seere an donna ORTM kɔnɔ an ma ORTM minɛ an y'a minɛ mais an ma yɔrɔ ci an ye heure 2 de kɛ an bɛ ka mɔgɔw sensibiliser ORTM vitre y'anw de ta ye IBK ta tɛ wali mobile minnu bɛ yen maliyɛnw de taw don IBK ta tɛ donc mɔgɔ si kana mɔgɔ si ka bolofɛn ci kasi fɛn fɛn kɛra ORTM na a bɛɛ ye force de l'ordre mɔgɔw de a bɛɛ tiɲɛni fɛn fɛn kɛra jamana in kɔnɔ ne b'a fɔ n tɛ siran k'a fɔ forçat
ni olu dilanna antiterrorisme kɛlɛli kama olu de nana a preuve ye mun ye sɔrɔ aw yɛrɛ y'a ye u nana yan cogo min u tun b'a fɛ ka na u nana avec l'objectif de tuer u y'o de yira n na denmisɛnnin minnu sara aw yɛrɛ b'a dɔn u nana u ye miniti 30 de kɛ kisɛ ci gazi ci sɔrɔ imam ka du kɔnɔ e jɔlenminɛ kɛrɛfɛ ne tɛ se k'i ye sisi bolo gazi sisi donc u kun nana mɔgɔ faga de kama ala y'a kɛ o y'a sɔrɔ imam bɛ du kɔnɔ yan an bɛɛ bɛ du kɔnɔ yan nɔ ne kun bi yan imam kun bi yan an bɛ gazi cɛla kisɛ bɛ ka ci musokɔrɔba minnu bɛ kɛrɛfɛ du kɔnɔnaw na aw bɛ kulekan ni fɛnw mɛn musokɔrɔbaw bɛ ka kule bɔnɛna cɛkɔrɔbaw bɛ ka kule bɔnɛna den fitininw bɛ ka kasi ka kule sara maa minnu bɛ ka kasi kɛ fasodenw tɔw mɔgɔ kun ka mobili bɛ Mahamudu Diko ka kare kɔnɔ sɔrɔ ani kare kɔfɛ karew kɔnɔ a bɛɛ vitiri cira wa kisɛw de y'a ci marifa kisɛ de vitiri ninnu bɛɛ ci ani gazi bouteille ninnu olu de mɔgɔw ka vitiriw ci gabakuru nɔtɔw ni ye kisɛ mobili kɔnɔna na i b'a dɔn ko gabakuru tɛ. Jɛkuluba min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma mouvement du 5 juin RFP ni olu yɛrɛ ka wulikajɔ walima u ka laɲini ye jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Keita ale yɛrɛ bɛ se ka walan sɛmɛ cogo min na i n'a fɔ an tun ye a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na kunnafoni kɔnɔna na Imam Mahamudu Diko a selila ma naani fure ka kunun ko ni olu yɛrɛ furew taara ni ka na u suturali baaraw bɛɛ lajɛlen bila sen kan Sabalibugu yɛrɛ sɛlɛdo la o baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛlen M5 yɛrɛ ma ɲɛma tɔw kɔni olu y'u fɛla fɔ an bɛ don minɛ ko bi jamana yɛrɛ kisaw bɛɛ lajɛlen kan o seerew ɲiniba Abdu Watara ani a ka jatala Laji Mamadu Tarawele. Ka sanga ni wulikajɔba min kɛlen bɛ an ka jamana faba kɔnɔna na an ma aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Bamakɔ sigida 4nan kin bin n'a bɛ wele ko Badalabugu Imam Mahamudu Diko n'ale yɛrɛ ye Semasi denfa ye ale yɛrɛ ye jabala la sibiri tɛmɛlen wula kɔni fɛ yɔrɔ in kɔni kalayala ka sababu kɔni kɛ maa caman kɔni bɔnɛna a nin na ka sanga o waleya ninnu ma mouvement du 5 juin maa damadamani bɛ olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka na i ɲɛda Imam Mahamudu Diko jabala kan. An kun bɛ baara de la an ko an bɛna tɔnsigi kɛ Semas ka siège la n'o de ye an ka siège ye. An y'a sɔrɔ u ye yen minɛ ka na tiɲɛni kɛ nka minnu nana yen u nana sotarama de la jɔn b'i da la k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw ani Mali polisiw bɛ don sotarama de kɔnɔ milisiw de b'u bolo an ko an ti mankan fɛ an bɔra ka na opposition ka siège la an bɛ tɔnsigi la u nana ka na ne Sogɛli minɛ ka taa n'a ye an sera ka avocat dɔw to yen olu b'a la k'a ɲini maa minnu minɛnen don ka u ye u ma sɔn olu ne dontɔ ye waati min na u ye avocat kuntigi wele ko mun tɛ ka sera yan a wulila a bɛ se ka ko kɛ a y'o kɛ a ye mun fɔ a ko minɛcogo o bɛ maa damadɔ la jamana in kɔnɔ avocatw b'o la journalistes b'o la magistrats b'o la u ti minɛ ten o kumana maa jɛn'a ye n ti jɛn'a ye a y'a bila u y'an ɲininka an ye fɛn bɛɛ fɔ a banna ko avocat kuntigi kumana e bilala ka taa so n ko ne tɛ taa so ne kelen ma minɛ wa ne ni Sogɛli dɔrɔn tɛ a tɔw bɛ yan n'a bɛ min k'u la a b'o kɛ ne fana na ne tɛ taa kuma nana sama ka gɛlɛya a sera dɔ la ko sisan i bɛ bɔ i bɛ taa wala n b'i ta ka t'i fili kɛnɛ ma u ye n cɛ ka n kɛ mobili kɔnɔ ka taa n jigin n ka soda la o ye minɛni ta yɔrɔ ye mɛ n bɛ min fɔ anw tɛmɛna bagabagali yɔrɔ kan sa ko minnu bɛ sen na n'o ma min fara anw ka cɛsiri n'an ka jija kan a tɛ fɛn b'o la mun na an bɛ jamana kumabɔli de la anw bɛ jamana in fɛ an bɛ jamana in dɔn fɛn fɛn bɛ se ka na ni kanfa cili ye ko bɛna n tɔɔrɔ ye jamana kɔnɔ an tɛ don o la an ma bɔ sariya kɔnɔ fana maa minnu b'a la ka tiɲɛni kɛ an b'u dɔn u y'u don an cɛla de an y'a maa fɔlɔ minɛ kabini monument la mɔgɔw nana k'u bɛ firi a kan an ma sɔn an y'a tɔpɔtɔ fo k'a ta ka taa di faamaw ma marifa ni fɛnw b'a bolo e ni tiɲɛnikɛla don a bɛ kɛ ten wa an ka maa minnu bɛ yen n'olu k'u bɛ hi k'a kan an bana min na olu n'a cɛ denmisɛnninw taara ORTM la u ye min kɛ a bɛ lɛri 2 bɔ a ka ca ni lɛri 1 ni tila ye u ma maga foyi la u ye micro ta k'a fɔ mɔgɔw ma kana maga foyi la an ka ɲɛmaaw y'o de fɔ an ye tɔɔrɔ tɛ yen u nana ni kulu kura min ye ko renfort o nana mun kɛ yen renfort bɛna mun na n ko y'a ye de ni dɛsɛ kɛra renfort nana ka sɔrɔ baasi tɛ yen
Ngaranfort donna dɔrɔn tiɲɛni daminɛna olu de y'a tiɲɛ mais anw bolo an ka sɔrɔdasiw tɛ an ka polisiw tɛ milisi minnu b'u bolo n'an ka sɔrɔdasi fini bi d'u la n'an ka polisi fini bi d'u la u ka milisiw ci u bi tiɲɛni minnu na an ti denmisɛnnin an ti nalɔma an b'a dɔn o kuma na bi fɛn ma bɔ an ka laɲini na n'o ye IBK ka démission ye an ka jamana an b'a fɔ ko jamana janfalen don jamanadenw janfalen don jamana mara la donc jamanadenw y'o de ye f'an ka wuli k'an jɔ n'an ma wuli k'an jɔ an bɛ fɛn o fɛn min kɛ a si tɛ kɛ o wulikajɔw de bɛ sen na jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn fɛn min ɲɔɲalen don Mali kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye corruption ye bɛɛ y'i seko kɛ k'i b'a kɛlɛ wa kɛlɛcogo si t'a la fɔ ni jamana in ka wulikajɔ wa ni bɛɛ y'i sigi fɛnɛ jamana in 2023 jamana bɛna bila bolo min kɔnɔ nin bolo in ka fisa n'o ye donc o de labɛn bɛ ka sabati donc fo jamanadenw de ka wuli k'an jɔ ka dɔn ko jamana ye anw de ta ye an kana sɔn an bɛɛ lajɛlen faw jɛra ka tu min tigɛ mɔgɔ kelen fa kɔnɔ o ka sago ye bɛɛ sigilen ɲɛna o tɛ ko ɲɛnama ye donc wulikajɔ min bɛ sen na o y'o de ye semasi musow ka ɲɛma ale kɔni ye kɔrɔfɔ dɔ di barisa n'i ye nin waleya ninnu ta k'a lajɛ an balakaw ye gɛlɛyaba kɔni sɔrɔ a kɔni ye ladilikan dɔ ta ka ɲɛsin jamana marabagaw ma min bɛ se ka kɛ bɛɛ ni basigi ni kolosuma sabatili ye parce que n'i ye amalisi ni sunisi faralen ɲɔgɔn kan foyi t'o kɛ bil haki tiɲɛ dɔrɔn o tiɲɛ o ye jamana ko de depuis n ye nin cɛ fila dɔn don min na u ma dɔwɛrɛ kɛ ko malidenw tɛ buruja k'a yira k'a kɛ comme anw de ye tiɲɛlikɛlaw ye anw tɛ faso de juguya ye an b'a fɔ IBK ye non anw ka éducation tɛ sɔn o ma anw ladamunen don anw maralen don anw kun b'an kan da la donc a bɛ ka fɛɛrɛ jugu min sigi k'a ka polisiw bɔ ka tiɲɛli ni fɛnw kɛ k'u bɛ ɲina min kɔ vidéo bɛ seerew bɛ yen wa n'a m'an ka cɛw bila musow bɛ bɔ tuguni anw ko de toujours il va partir démocratiquement et pacifiquement anw tɛ kɛlɛ anw tɛ ɲangata dɔn musow bɛ bɔ o de la komi IBK y'a décidé fɛn fila dɔrɔn IBK y'o de décidé ka mɔgɔw faga ka mɔgɔw don kaso la c'est très simple an musow fana optera ko d'accord n'a m'an ka cɛw bila sini u sinikɛnɛ semaine kɔni kɔnɔ an musow fana bɛɛ bɛ taa an yɛrɛ di IBK ma a ka 26 mars labɛn comme prison de ka d'a ye a bɛ musow bɛɛ fara u cɛw kan wala a b'an bɛɛ faga kunungo dimasi selifana seliw tɛmɛlen kɔfɛ Imam Mamadou Diko kɔni selila manani su kan ka sabu kɔni kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fatura sibiri su wulikajɔ min kɛra sababu ye ka taama tigilamaw ni lakana tigilamaw kɔni ɲami ɲɔgɔn na o tɛmɛlen kɔfɛ Imam Mamadou Diko kɔni ye wele bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ minɛ bɛɛ ni basigi ni kolosuma kɔnɔna na nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ k'a di an ma ka foli ani tanuni k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka dugawu kɛ o cogo kelen na ka bɔ juma tɛmɛnen na ka na bila bi yɛrɛ ntɛnɛn na maa o maa ni o ni kasarala nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na ka dugawu kɛ ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na ala ka yafa kɛ u ma o cogoya kelen na hakili ɲuman ala k'o di jamana marabaaw ma ka basigi ani kolosuma k'o sabati anw ka jamana kɔnɔ ala ka sini to kibaru kɛnɛ yira an na.